Foli ani tanuni ani waleɲuman dɔ o bɛ di aw ma aw minnu tɛ sɛgɛn ka anw lajɛ Mifa Production kan ani an ka bɔlɔlɔsira tɔw bɛɛ lajɛlen kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko aw bisimila an ka don kibaru o kɛnɛ kan i n'a fɔ n bɛ deli k'o fɔ aw ɲɛna sanga a n'a ka waati n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen de b'a bɛɛ tiɲɛ bolo dɔgɔnin kelen ale tɛ bɛlɛ ta kunnafoni n'i y'a minɛ maa la i bɛ kunnasiri de di a ma anw sigikun ye yan bi ka aw kunnafoni ne ni n balimamuso Mandi Madame la Solution Kansutu Kanute Kansutu ça va? Lagare ko be to kera kan de biya Kansutu jarama non ta mun da blen buruna ha kana jigina afu nga wari mun jiya madame ne bi se ka fendi mo ma dugu madame fendi ma madame fendi ma ala kama ay wala gare kama flelge jagulu bela jenen fo be wajibiya kamba fo ye ko ni an sigi kan ye an ga jabran so mandi kan an be u bela jenen fo ay wala gare an be hageto nyini nge bela jenen fe na dona mami gesila ku kan to deniya ye kuma la kashite ba bamano nga pamate ko fembe ba den wolo nga kuma de ba ba wolo ya rabbi ala kana kuma ba donda mina ya andu nga ya nga kuna fonu ngona ni wakati na ko so beke kan su dina fi ya fo tuka mna ante abla dagre ndala ameta e fa anfe ka kuna fonu kun fola munu bibulu aywa lagare ne de ina fo ibora ga fa tuko mi ina fo ambela jele mba kalama anga jamana beto ka nyogonda buluda yasa aga chageda bambi be na ma fa mo fonction publique en chifina ko ngata sifle o la nan klalanga kalona o koni nyogonda do ku buluda la décembre ko kile mu kwan saba ka bla akile mu kwa ani wolum bla la sam ba flan mu kwan saba nga anya ye kuna fonu ndu senfe ko o nyogonda mborama ka sababu yake mado be no ayira la ko yu mega yuru ke ka nyese ni ko yima o kelenza anga findigila ka munu be na ma fulma ko gendarme e ko luma teke ma chamana kana fone ne mega seba de fieta e ka mata la ko ni dare on disons ma goy ba bismillah o manununa abe fo mamunu ma nazara kana ko chef de cabinet du département o ma do wala fo ka taka se chargé de mission ma wo ko nta ko banede ko ni bise na halisa mauma de be ni eno yira ni ko ina e ka bla e kuna ko itato teke keto ilare ke tali se bala bashi fo ita kan su tanga jamana yere de degelen do nina mununa kakan olu ta soro fo mununu ni amaka ni ye be fonction publique ina kan su to ma obe mala olu be million chama ni mine mogola yere yasa ibse ka tatuwa mina an fandandenw an munu ya nga kalanke kan su to an goni ta asoro abana de ala kan go inge nyeta ray amina ya rabbi kan su to na mboro ko nala ameta Mali Niger Burkina olu be jekulu na no wurudugu jekulu kwa tomba no CEDEAO yi ni bora kalama ka fɔ ko ni jamana ɲɛma saba y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɔlen filɛ ni na pendew a jateminɛ kansulu k'a fɔ ko ni kɔni kɛra jekulu ye jekulu min ni a sigi tɛ maaw kama jamanadenw kama jekulu a sigi kɛ a kɛmɛ ka kɛ syndicat ye mun bɛ jamana kuntigiw yɛrɛ damaw di kunkolo ma jɔrɔ kansutu an jamanadenw ni ka o bɔ u mago foyi tɛ anw na kansutu ka fasoba Mali kɛli ani ni jamana saba n'a bɛ f'u ma ko état du Sahel olu kɔni kɛli mun filɛ nin ni ka ni wele da kan kɛ CEDEAO mɔgɔw a ma bɛn olu ma fiyewu ka sabu kɛ kansutu n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO yɛrɛ ka charte kɔnɔna la ni i bɛna bɔ jɛkulu in na san kelen de b'i bolo u bɛ kalo 6 fɔlɔ di i ma ni ka jate minɛ u bɛ tila ka wele bila i ma k'i ɲininka kari maa masina e kun ko e bɛ bɔ a la e hakilina ye jumɛn ye ni i ko k'a fɔ ko i hakilina ye bɔli ɲɛ halisa u bɛ kalo 6 wɛrɛ di ma yaasa ka se ka a ko in sigi sen kan kan sutu ka an ka ni jamana marabagaw n'u yɛrɛ ko k'a fɔ k'olu tɛ sariya kɔnɔ ka sabu kɛ mugu de y'u sigi u fanga la ko olu dalaka kɔni tɛna jate minɛ a la nka ni jamana ɲɛmaa maa saba ko olu fana tɛna na o san kelen maa kɔnɔ ka sabu kɛ olu ma jɔyɔrɔ foyi ye ni CEDEAO in na ni a tini kana kɛ gɛrɛn ye kansulu fɔsiri ko k'ala an ka ta ka jate minɛ n'i y'a ye maa caman bɛ kuma caman fɔ k'a fɔ ko an ka welemasiri tabaw n'o o ye an ka finitigilakaw ye minnu bɛ ni jamana saba la sisan ko olu ko sariya foyi tɛ u bolo kansutu ni ka nin ko in kuma in fɔ ko an ka ta k'a lajɛ dɛ e ko n'i ye CEDEAO ta kansutu ko CEDEAO yɛrɛ bɛ sigi wagati mun na an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu y'a sigi a bɛɛ kun ye coup d'état kɛlaw de ye Musa Tarawele nana cogo di? Coup d'état
wa Musa Tarawele nunu u yɛrɛ dama jɛkuluw de filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen kan surtout a wagati la olu de ye coup d'état kɛ wa u ni marifaw de sigilen don wa olu de kɛra sababu ye ka CEDEAO in sigi o de la an ka jamana marabaga saba kɔni ko k'a fɔ ko olu tɛna san kelen in ba kɔnɔ e bolo don wo kɔnɔ e ma wo kɔnɔ fɛn sɔrɔ i ka ngan ni tɛgɛ sɔrɔ ni marifatigi tɛ tɔn kɔfɛ i t'i bolo sama ka bɔ wo kɔnɔ ala k'an bɛɛ sababa amina ya rabbi ayiwa lagare n'an bɔra yen sa an bɛna an bɛ to an ka bamaliba kɔnɔna la ka kɛ ten lagare ko arabado février kalo tile 7 san 2024 e ko pôle économique ma tɛgɛ kɛ an ka maaba caman na de ye pôle économique ko in na k'an surtout maa caman wuyasilen don dɛ so min kɛ bɛ maa fɛn na hali minnu tɛ ka bɔ avion fɛ mototigiw ka taa olu bila frontière la ayiwa ala ka sabu ɲani ko ye yarabi ayiwa ko pôle économique ye tɛgɛ kɛ an ka maaba caman na minnu yɛrɛ tun bɛ baara kɛ an ka kɛnɛya gunnakun kan tɛgɛ kɛli u la o ma kɛ dɔwɛrɛ fɛ lagare ko n t'a dɔn n'i bɛ i hakili b'a la covid 19 hakili b'a la ni bana juguba in nafolo kasabi dɔ kun bilala ka sunɔgɔ kun ka dɔɔni di an bɛɛ ka compte yɛrɛ la he 15 ni dɔɔni e dɔ sɔrɔ wa ne wa e ma fɛn sɔrɔ e ko sɛbɛ e ma fɛn sɔrɔ e b'o fɔ ne ɲɛna ni e kun ye hayiwa minɛli mun b'a ko la an t'an fɔta jama dɔn a banna dɛ ayiwa ko tɛgɛ kɛra ni maa ninnu na ka sababuya kɛ min ye miliyari 35 k'a yira ko o de tununa o maa ninnu na sa a yirala fana o fana kɔfɛ ko u ye jamana ka nafasɔrɔ sira u ye dankari o fana na kosɛbɛ kɛ o maa ninnu ka ca kosɛbɛ koyi n bɛ ka sɛbɛ de f'i ye tan o maa ninnu na min ye Burema Mamadu Jara Burema Mamadu Jara an balimakɛ cɛ nafolo fana kun mana bɔ ale bɛ fɛn caman datugu dɛ a kun man ka sɔgɔma dɛ ko an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ an ka kɔkankow ɲɛnabɔli ma olu ka sɛbɛnnikɛla belebeleba kun don min ye Akori Ikanani ale kun ye INSP ale ye burudamɛ ye awɔ kɛ ale kun ye o ɲɛmaaba ye n'an bɔra yen min ye Usman Atayer ale kun ye dɔgɔtɔrɔsoba min b'an fɛ yan kɛ hôpital Jumale ale kun ye o ɲɛmaa ye Abdoulaye Sanogo ale kun ye Gabriel Touré Gabriel Feye ale tun y'o ɲɛmaa ye Ilo Bella Diallo n bɛ ka se jaa an yɛrɛ ta kun an fɛ o an ta k'an ka fɔlɔ fulaw kɔni u n'u ka ko bɛɛ an b'u dɔn ni misi ni y'a ye kun t'a ta dɛ ayi o diɲɛ kɔnɔ olu kun ye Point G o ɲɛmaa ye Musa Babi o ma ɲɛmaaw dama don wa Musa Babi Luxembourg nin ye drépanocytose centre de drépanocytose ale tun y'o ɲɛmaa ye Ousmane Faye dɔgɔtɔrɔso min sigilen bɛ farikolo ɲɛnabɔli ma n'an b'a fɔ o ma ko hôpital dermatologique ale fana tun y'o ɲɛmaa ye Ali Mustafa Ouattara tɔgɔ b'a la yan kabi ko Ali Mustafa k'an ja kɛ biw ayi e tɛ ne tɛ dɛ ko Ouattara don e tɛ ayiwa ale kun ye Kati dɔgɔtɔrɔso ale tun y'o ɲɛmaa ye o ma ɲɛmaa dama de don wa ɲɛbɔ de la olu y'o kɛ lenburubani ye k'o bɛn o kelen d'a ma Musa Kulubali ale tun ye Segu lapitalisoba ale kun y'o ɲɛmaa ye Dade Ben Sidi Bello ale kun ye Sikaso dɔgɔtɔrɔso o ɲɛmaa ye awɔ kɛ fo ka taga se Nathanael Sogoba ale tun ye Sikaso dɔgɔtɔrɔso o waribon ko ɲɛnabɔli kɛ n'an b'a fɔ o ma ko comptable ale tun ye o maa dɔ ayiwa Fasiri Kɛba ko ale bɛ nin tɔgɔ ninnu dɔrɔn de fɔ n'o tɛ a ka ca dɛ kosɛbɛ kɛ ko nka ko ni maa minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin min ye maa 4 ye olu kɔni sɔnna k'a fɔ ko tiɲɛna Ala ka kan olu b'u ka wari lasegin olu m'u ta bɛɛ dun ka ban ayi olu m'a dun ka ban wari dɔw bɛ yen k'an sutu i bɛ se ka olu la o i b'olu bila kɛrɛfɛ an ka de ka i b'a lasegin kosɛbɛ ayiwa Fasiri kun don i bonya b'a la kan sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na jamana in kɔni kɛn bɛ fiɲɛbere i n'a fɔ président Assimi Goïta y'a fɔ cogoya min na i ka Ala deli dɔrɔn i tɔgɔ kana yala ɲɔnɛ n'i tɔgɔ yera Ala kan sutu k'a fɔ ko i n'a fɔ fɔlɔ fɛn kun tɛ bɔ a la ka hali fantanɲɛ ni kule ka nafolo dun ko fɛn tɛ bɔ a la kan sutu ko o kɔni banna ko maaw yɛrɛ bɛ nin kuma la hali ale Assimi yɛrɛ kɛrɛfɛ maa fɛn fɛn n'i yera nin na bɛ y'i ta
Kansutu anto ola amena anga jamana yɛrɛ kɔnɔ alisa am to faso ba Mali kɔnɔ la kansutu sigi ka kuma min ni an ko an b'a ɲini an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn tɛ ne ye dialogue intermalien kansutu nin kɔni jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta a kɔni kɛlen filɛ nin ni ka a maaw k'u sigi ni ka baara di u ma kansutu k'a sabu kɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na jamana in a bɛ kɛ an yɛrɛ de wa an kunkanko kuma a tɛ taa fɔ diɲɛ fan si bilen ni fasoba Mali in tɛ a ye maa min ja i n'a sɔgɔma a ma maa min ja i n'a sɔgɔma kansutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛma a kɔni kɛlen filɛ nin ni ka nin maa ninnu ni ka u sigi kansutu wa ka yamaruya bɛɛ lajɛlen di u ma u bɛ se ka baara in daminɛ cogoya min na kansutu a kɛra février kalo tile 5 tɛmɛlen kansutu wa i b'a dɔn maa min ye nin ɲɛma in ye o y'an ka premier ministre kɔrɔ ye n'o ye Ousmane Isufu Mayiga ye i b'ale dɔn wa Ousmane Isufu Mayiga kansutu cɛkɔrɔba ɲuman in ale de kɛlen filɛ nin ye ni ka kɛ ni jɛkulu in ɲɛmaa ye kansutu wa fasiri ko ale kɛlen tɛ dɛ kansutu jamana in maa dɔɔni bɛɛ a la kansutu a bɛ taa fo maa 100 ani maa 40 bɔɲɔngo la kansutu minnu kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamanadenw kulo ye ka kɛ jamanadenw da ye ni ka kɛ jamanadenw hakilina ye kansutu o kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa sigi ka fɔ ani bɛn ni keleya ni ko to ɲɔgɔn ta la bɛ se ka sigi an fɛ yan cogoya min na kansutu wa an bɛɛ lajɛlen dɔɔni bɛ nin na dɛ kansutu jamana marabagaw bɛ a la ka taa société civile ma kansutu fo ka taga se an ka diinɛ tigilamaw ma kansutu e yɛrɛ bɛ diinɛlaw e tɛ diinɛlaw nin bɛɛ b'a la hali an kunnafoni dilaw kansutu an bɛɛ lajɛlen bɛ nin na seko ni dɔnko tigilamaw maa bɛɛ lajɛlen bɛ nin na kansutu nka jamana ɲɛmaa ko kuma dɔw kɔni bɛ yen da tɛ tu olu la fiyewu awɔ an bɛ sigi ka fɔ kɛ da tɛ tu olu la fiyewu i n'a fɔ ni petit ba Mugutari bɛ cogoya min na ne ye silamɛ ye ale ne t'ale ka diinɛ dɔn n tɛ layi ka diinɛ dɔn n tɛ kɔɲɔkɛ surunin ka diinɛ dɔn o bɛ seli n'u bɛ seli u ye silamɛw ye kansutu ko diinɛ ko kuma fansi tɛ a la ko fasoba Mali ye pays laïque de ye wa an bɛ tɛ o la kansutu ko n'o o bɔra ye jamana tilali ko kuma wa ko da tɛ tu o fɛnɛ la kansutu ko wa fɛn o fɛn de bɛ yen ni jamana ka hɛrɛ tɛ sɔrɔ a la kansutu ko an da tɛ don o kuma la n'a bɔra ni kumakan saba ninnu na kansutu kuma bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a fɔ sigida o sigida bɛ yen kansutu ni ka sɔrɔ haminako gɛlɛnw bɛ u la kuma in bɛ se ka fɔ yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na i bonya b'a la. Ayiwa Lagare ne dɛ Ala ka ko in kɛ hɛrɛ tare nin kɔni kansutu an bɛna sigi ka fɔ in na ne yɛrɛ kɔni bolo sigi ka fɔ in maa o kuma a bɛ fɔ ko sigi ka fɔ bɛ ka kɛ kun tɛ a la ju tɛ a la ka sababu kɛ kansutu maa dɔw bɛ yen olu sigilen don u ka fauteuils kɔnɔ u kɔni bɛ se kumaba fɔ la nka nin kɔnɛ in bɛ dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen a ka yamaruyalen don bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka na kansutu an ka se ka hakilina fara ɲɔgɔn kan fasoba Mali a bɛ se ka kɛ an bɛɛ lajɛlen hakilina ye cogoya min na bamananw b'a fɔ cogoya min na kulukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen hakilinako ye ji tigɛ ko ɲuman ye. Ayiwa Lagare ne dɛ ayiwa ko arabadon février kalo tile 7 san 2024 e ko an tɛ taa Gao ni Menakakaw fɛ yen mun bɛ yen min ye an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ bɛn ani kɛnɛya ko ɲɛɲini ma colonel Ismaël Wage a n'a cakɛɲɔgɔn ni o ye an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛya ko ma colonel Assa Badialo Touré olu wulila ka taama boloda Menaka ani Gawokaw fɛ yen taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u tun bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ kɛlɛ ye les déplacés ani maa minnu yɛrɛ fana bɛ ni seba tɛ u ye an ɲɔgɔnnaw i y'a faamu seba t'anw ye u k'u hakili to n'u bɛ Bamakɔ ta kɛ u k'u hakili to an na a ma ban wa c'est an ka motow tɛ sɔn a tɛ sɔn dɛ an ka motow kilo bɛ to ka tunu kunu a ye kabako da i ka katimɛ dɛ walayi koyi a kɛra n'a fɔ n ka moto in jɔ ka n kolokolo ka tɛ sira fɛ ka na a ye ka sabali sa e k'i tɛgɛrɛ dusu la yarabi ayiwa u taara dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni maa ninnu ma dɛmɛ in na min ye ɲɔ o tun bɛ a la fo ka taga se tulu ani makɔrɔni carton caman makɔrɔni dɛ o ka di n na dɛ o ka d'a ye dɛ walayi koyi n kun bɛ bɔ yan fo Lafiyabugu ka taa makɔrɔni dun a ma ban wa ayiwa Lagare
lagare ko ni ko en kunte do ware yasa ni ma mun be no ni utum bora o sigiyoro la ka sababu ke kele u be se kan mine coga mina ka u yere deme ani fana ka yira ni ma nun na ko jamana hakili be ula alisa ko u ku hakili latige mi ye anga nyamaw ye u bu se ko nu dama yira bela jene yasa u be se ka lafiya soro o sigiyoro la coga mina ko yani anga ministry fly ni u no fa mo yere ka se u ye ma do bla folo de kata jateminɛ kɛ kidal ko in ka kɛ tiɲɛ kan k'a jateminɛ maa minnu bɛ olu mago b'a la tiɲɛ yɛrɛ tigi yasa ka se k'a di olu ma o ye kunnafoni ye i bonya b'a la ngene kan sutu malo i hakili bɛ u ka sanjaba malo in na ne ko ye dɔ sɔrɔ de ka bɔ ala mini o malo o dana dugutigi bulon na ka n'i ka kɔrɔ da n'a kuma ye dɛ an k'o bila yan tɔ ye kan sutu nin ko in ka wusa kosɛbɛ nka kan sutu wuli da de bɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ma k'a sababu kɛ ni maa minnu bɛ yen ni u bɔra u sigiyɔrɔw la kan sutu an kana an sigi k'an bolo fila dan sen ka ko bɛɛ lajɛlen to an ka jamana marabagaw ma kan sutu maa caman bɛ an ka jamana in kɔnɔna la seba bu u ye u bɛ se ka fɛnba kɛ ninnu ye o ka wusa ni ka nafolo tiɲɛ ten tɔ kan sutu an bɛɛ lajɛlen de bɛ wele da kɛ dɔrɔmɛ kelen man ca dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca maa o maa n'i se bɛ ka nin maa ninnu dɛmɛ k'a sababu kɛ bamananw b'a fɔ n'i ye duga ye maa sugan a fɔ duga bɔ an sugan nin bɛ se k'an bɛɛ sɔrɔ ala k'an bɛɛ sababa ma kan sutu i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na e ma bɔ n'an ye Gawo ni Minaga wa kan sutu an b'an pancalaki an bɛ taa Kayi Girimaka i bɛ Girimaka dɔn wa kan sutu i ma taama taama n'i ma taama Mali kɔnɔ a ma ɲi kan sutu ni kɔni ye bingani wale min ni a kɛra sababu ye kan sutu hali ni a ma ɲɛ kunnafoni duman tɛ k'an ka finitigilaka n'o ye gendarmew ye gendarmew ka maa 4 kan sutu ni ka o bɔnɛ a nin na kan sutu ni ka tila ka u ka minɛnw caman den kan sutu ni ko o tiɲɛ kan sutu fasiri ko nin ko in kɔni kɛra balila ko ye a kɛra alamisa don nɛgɛ kaɲa 4 fo ka taga se nɛgɛ kaɲa 5 wagati ma o tɛ fajiri camuluka ye wa kan sutu o wagati de ni binganikɛla jugu ninnu nale kɔni filɛ de ni ka na bi an ka finitigilakaw quoi kan sutu tikama don a nala an ka finitigilakaw u kɔni y'u se bɛɛ lajɛlen kɛ kan sutu wasa nin ko in bɛ se ka a jatigɛ bɛ se ka bonya n'a masiba ye cogoya min na wa kan sutu a kɛra o cogo la ko an ka finitigilakaw u sera ka wuli k'u jɔ ni ka ni banbaci ninnu ni ka u hakilina k'u ye min ye kan sutu ni ka o bɔ an ma kan sutu a ma ɲɛ mun kɔ an ka finitigilaka maa 4 kan sutu o kɔni nin tora a la nka ni banbaci wale tigilama ninnu kan sutu u fana bolila ni ka taa k'u bolo minɛ caman to an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ an ka finitigilaka minnu binnen filɛ nin ko in na ala ka hinɛ u la Seydou Sugu don u binna jamana ye lagare bɛɛ de bɛ se ka nin kɛ bɛɛ tɛ se ka nin kɛ hali ne yɛrɛ ne bila la ne tɛ ne e jama fari ko i m'an bila marifa ko in na bilen n ko Asimi de bɛ fanga la sisan Asimi bɛ kuluba Asimi bɛ fanga la ale bɛ kuluba a bɛ ɲa o anw de bɛ kɛ ŋaɲa kɔnɔ o diyagoya ne ka ɲi a bɛ ɲa sa bon appétit haya salamu alaikum wa alaikum salam ayiwa lagare an bɛ bɔ Kayi an bɛna Katikaw fɛ yen o ka kɛ ten tarata don février kalo tile 6 san 2024 nin ye muso denmisɛn dɔ ye a sisan bɛ taa i jɔ san 32 la a tɔgɔ ko Masabu Ɲari olu tɛ Bamakɔ sigibagaw ye kosɛbɛ ale su de taara ye Katifuga la a yɛrɛ ka sokɔnɔna la Ala kibaru kibaruya duman tɛ dɛ nka maa minnu bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma ko isiw o de kun nana sojurukanni na o de nalen sa o de taara bɔ muso ni su kan a yɛrɛ ka so kɔnɔna la o fana m'a kɔ bila dagirinda la o y'an ka finitigilakaw wele olu nana ka na jateminɛw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda nka u ma se k'a jaabi jɔnjɔn sɔrɔ u kɔni taara ni su ye o dugusɛjɛ araba u ye sudon kɔni boloda o kɔlen kɔ sa finitigilakaw ko k'u kɔni b'u seko n'u damayira la sabula maa min ye nin baara kɛ u ma se k'a tigi dɔn fɔlɔ a tigi y'a kɛ kun min fɛnɛ na k'u ma se k'o dɔn nka lagare ko min yɛrɛ ye dabalibanko ye min ye muso ni furucɛ ye Adama Tarawele an denkɛni ale tun ye a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ pɛntiri so pɛntirikɛla ye ko o kɔni ye n tɛ fɔlɔ dɛ ayiwa ko e ko
Kansutu don bɛ son ta ye don kelen ye fɛntigi ta ye kansutu n terikɛ polisikɛ dɔ bɛ yen a bɛ deli k'a fɔ ɲɛna n kun ma kuma in faamu a b'a fɔ ɲɛna ko n kɔrɔ zon polisi de bɛ yen nka polisi zon tɛ yen ne ko ne ma nin kuma in faamu ko zon polisi de bɛ yen mɛ polisi zon tɛ yen ne nana kuma in jate minɛ ja maa caman bɛ don finitigiya la kansutu yaasa u jogo ka b'u la u jogo tɛ bɔ u la a b'a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen u kun bɛ yurugu ni suɲɛni ninnu kɛ kansutu yanni u ka kɛ finitigi ye o tuma hali n'olu kɛra polisiw ye ou bien u kɛra gendarmew ye ou bien u kɛra gardiw ye o tɛ se k'o bila Yakuba Kulubali adjudant chef kɔni talen filɛ ni a tɛgɛ ma gwangalan kansutu o ma sɔrɔ mun fɛ passeport dilan kansutu ni bɔra kalama hali ni jamana ko an ka yurugu dabila kansutu anw yɛrɛ de tɛ se anw yɛrɛ jamanadenw de bɛ yurugu kɔrɔma don kansutu ni adjudant chef a kun bɛ polisiso min na kansutu o de kun ye immigration ye n'i b'o dɔn o kɔni passeport ko bɛ tɛmɛ fan fɛ cogoya min na kansutu fɔ ne ko hali n'an y'a ta k'a lajɛ ko an ka jamana ɲɛma u yɛrɛ ko passeport ko in na nafolo tɛ di maa ma bilen kansutu banki dɔw de bɛ yen i bɛ taa i ka paiement kɛ kansutu ni kow bɛ tɛmɛ o sira kan nka kansutu ko ja cachet dɔ de kan ka kɛ n'i taara i ka demande kɛ kansutu o cachet o de ye fu ye nka Kulubalikɛ o kun y'ale ka marché de ye a bɛ wari minɛ mɔgɔw la kansutu 2,000 fo ka taga se 12,000 bɔɲɔgɔnko kansutu a kun bɛ o de minɛ maaw la kansutu nka nin don tɛgɛ dalen filɛ ni a ka ɲɛmaa dɔ yɛrɛ de ye ɲininkali kɛ maa dɔ la n'o ye Seyidu Fɔnba ye o tigi ɲininka k'a fɔ kari maa sinɛ cachet mun filɛ nin ye bolo ko i ma wari di dɛ ko k'ale kɔni ye wari di dɛ ja o kelen tɛ o kɛlen k'o fɔ Seyidu Fɔnba a m'o bila dagɛrɛnda la ani ni maakulu jamakulu kansutu u ko fɛn in dakusi ka bon koyi k'a sabu k'a ye maa mun ka wari minɛ k'a daminɛ 2,000 la 12,000 kansutu ko a bɛ taa fo se fɔ wari miliyɔn caman Seyidu Fɔnba ale m'o bila dagɛrɛnda la ale ye o ni tigilamɔgɔw tɛgɛ bila a ɲɛ ko u ka taa immigration na ko ko n'u ye cɛ in ye k'u b'a dɔn wa ni maa caman jamakulu u taalen u bɛɛ lajɛlen y'u bolodengɔnnin nin ye ɲɛsin Kulubalikɛ ma o kɛlen Kulubalikɛ a ka chefw ɲɛna a ma se ka nin ko in a ma se ka a galontigiya cogo si la kansutu o yɔrɔnin bɛɛ a kɔni ɲɛma n'o ye Seyidu Fɔnba ye Seyidu Fɔnba kɔni y'a ɲini a fɛ kansutu o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ko a ka ninnu maaw ka nafolomugu segin u ma kansutu wa a filɛ ni ka u ka bɛɛ lajɛlen ka nafolomugu segin u ma kansutu wa u kɛlen filɛ ni ka a gwɛ kansutu ni ka a bɔ polisiya la o yɔrɔnin bɛɛ u ma da u ma dɛ ka tila k'a tɛgɛ ma ni ka taa a bila kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ kansutu yaasa a na se k'i yɛrɛ kofɔ ye Fasidu ko ni an y'a ta k'a lajɛ kansutu ko n'a fɔra ko Mali kura faso kura kansutu ko fo an k'a jate minɛ k'a fɔ ko dɔw bɛ yen jamana yɛrɛ y'o bin ka bɔ maaw kan nka maa dɔw bɛ yen kansutu olu de kɛn bɛ ka taa u sigi ni ka o kɛ u ka sɔrɔ sira ye ka sabu kɛ a papier caman an ka document caman bɛ yen kansutu fu don Fasidu ko nin kɔni ɲɛma in bɛ fu ko a bɛ hakili jigi Buguni na kansutu ko ni an taara Buguni ko n'i bɔra kalama konkuruba mun kɛra san tɛmɛlen n'o ye 2023 kɔnɔna ye kansutu ko maa caman fɛnɛ minɛlen filɛ nin ye o la minnu kun bɛ tribunal la kansutu n'u kan ka maaw ka sɛbɛnw dilan ka d'u ma n'u kun kɛlen don k'o kɛ yurugu ko ye o tuma ko an bɛ Fasidu ko weleweleda kan ka kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an kan k'an ka sɛbɛn minnu sɔrɔ kansutu ni jamana yɛrɛ ye olu sɛbɛn musaka bi ka bɔ an kan u k'u jija o la u k'o to o cogo la i bonya b'a la. Ayiwa Lagare Ala ka sababu ɲuman kɛ n'o tɛ kɔnkuru in papier ko tribunal ta ma nɔgɔn dɛ ko an dɔw yɛrɛ ka casier bɛ yen bilen a tɛ yen bilen hali n'a a bɛ yen nka f'i ka nafolomugu de suuru yaasa i ka se k'a sɔrɔ an jɛra an ka ɲi ayiwa Lagare i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min ko don bɛɛ ye zon ta ye don kelen fɛntigi ta ye i kiya o kiya bamananw ka kuma don i bɔbara mugu fila i tɛna se k'o kɔni tigɛ ka bɔ o yɛrɛ b'i kɔfɛ janvier kalo tile 31 san 2024 an ka finitigilaka minnu ɲɛsinnen bɛ yaasa ka ɲɛnaminimafɛn donni an ka jamana kɔnɔ k'o kɛlɛ e ko olu ma wuli ka jɔ bila sen kan de ye sabula u ye kunnafoni sɔrɔ ko ɲɛnaminimafɛn dɔ kun kan ka don an ka ba Maliba kɔnɔna la o kɛlen min ye Jakarija Zan Kulubali ye ale n'a ka cɛ don
a Kulubalikaw b'u ka ko kan dɛ u b'a kan dɛ adjudant chef kun ye Kulubali ayiwa nin fana brigade mobile d'intervention de Bamako o fana dɔ bɛ baara la dɔ bɛ yurugu la a bɛ ten yarabi ayiwa ale n'a ka cɛdenw ma nin ko in bila dagirinna la olu wulila ka lawalew boloda u ye tɛgɛ kɛ an ka bolimafɛn dɔ la n'an b'a fɔ o ma ko mobili sennaanimafɛn awɔ kɛ sennaanimafɛn ayiwa lagare wa maa ninnu ka kegu u tun b'a fɛ ka a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ k'olu ɲɛnamini olu dusu ka baara la nka i mɛn o mɛn i ka ko la don dɔ kɔni i ko bilatɔ don ayiwa Jakarija Zan Kulubali ale ni a ka cɛdenw ye laraweli bolo la u ye wele bila bolola baarakɛla dɔ ma min b'a ka baara dɔn kosɛbɛ o nana ka mobili in woloma waraka kosɛbɛ ka opéré jɔna kɛ ka pièce par pièce a to ye pewu o kɛlen sa u taara bɔ kɔfuru dɔ de kan min sudelen ŋɔnɔ u kun kɛlen bɛ ka ɲɛnaminimafɛn dɔ bila o kɔnɔ o dogo o sɛbɛkɔrɔ dogo awɔ mobili yɔrɔ min bɛ n'an bɛ fɔ o ma ko carrosserie k'o bila o yɔrɔ in na u ka pneu secours min fana bɛ yen o fana famɛ jɔna kɛ nka Jakarija Zan Kulubali ale ni a ka cɛdenw ye tɛgɛ kɛ nin na u kɛlen ka tɛgɛ kɛ nin na yirala ko u ye ɲɛnaminimafɛn min sɔrɔ o bɛ taa i jɔ 132 la ɲɛnaminimafɛn wa lagare y'a yira la ko ɲɛnaminimafɛn in ka jugu kosɛbɛ de ale de bɛ tiɲɛni don an ka sifinnakaw kun kosɛbɛ u kɛlen ka tɛgɛ kɛ ni maa ninnu na u y'u bila kiiribulon tigilamɔgɔw ka bolo kan yaasa u ni ɲangini min ka kan u ka se ka da u kan wa fana min ye a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ douane ɲɛmɔgɔ ye a ko a bɛ a ka cɛdenw fo kosɛbɛ u ka jɔ in na k'u k'u jija halisa yaasa nin ɲɔgɔnna caman ka se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ wa k'a bɛ welewelemada kɛ an jamanadenw ye an fɛnɛ k'an tɛgɛ di finitigilakaw ma yaasa min ye nin ɲɛnaminimafɛn ninnu ye u donni bɛ se ka dabila cogo min an ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na Kansutu ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fa maa kun sɔgɔlen don an ka jabaranin kan ani an ka plateforme bɛɛ lajɛlen Kansutu i n'a fɔ n b'a fɔ kuma bɛɛ bolodogonden ale se ka bɛlɛ ta an b'an ka dibila baarakɛlaw an bɛ olu sɛbɛkɔrɔ fo nin wagati in na ka sababu kɛ olu de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jɛmukan ninnu na Kansutu fɛn bɛ maa la maa ta tɛ fɛn min ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ya Rabi ama ani an filɛlibagaw Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an si kan ka Maliba in diya a diya fo ka kɛ didi Shukran